aminu kon kun sigilen do ka Kibaru kono nya wati sele ayo bismillah bi bakurubaw la barakura do kon nun dona ka ɲɛsin radio dɔw ɲɛma ma walasa kunnafoni sanuma bɛ se ka di jamanadenw ma cogoya min na nin de ye bakurubaw ye kunnafoni dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na aw dankana. Ayo bismillah ko kura bi araba septembre kalo tile 27 Kibaru kɛnɛ kan ina fɔ an y'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na Media Sahel ale kɔni ye jɛkulu ye min kɔni ɲɛsin bɛ ka kunnafoni sanuman di cɛncɛnkana jamanaw ma a baaraw kɔni nun donna an fɛ yan hôtel Olomo na ka ɲɛsin radio damadɔ olu kɔni ɲɛmaw ma hakilina falen bɛna kɛ kunnafoni dicogo ɲuman kan ani ka funangɛni damadɔ kɔni sugandi tile 3 kɔnɔna na kalan bɛna k'u kunna u ka baara kɛcogo ɲuman kɔnɔna na a baara in yɛrɛ kɔkɔrɔma donna jɛkulu caman fɛ a kɛnɛ kan an ka kunnafoni dilaw kun bɛ yen u y'an sama min na an k'o lajɛ. Jɛkulu caman de farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka nin baara belebeleba in boloda ka ɲɛsin radiosow ɲɛmaaw ma ani funangɛni minnu bɛ baara kɛ radiosow la walasa kunnafoni sanuma ka di jamanadenw ma. Bi sigin kun bɛ min kan an dɛmɛba jɛkulu dɔ bɛ sefi o ni an jɛra ani ministère de la jeunesse ani haki ani partenaire caman wɛrɛ walasa an bi lahala min na bi an bɛ se ka kalan kɛ kunnafonidilaw kunna min b'a to denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye an'u jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔn bɛn ani kelenya sabatili kɔnɔ. O projet belebeleba min bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko projet Media Sahel sisan kan ka sɔrɔ a daminɛna a mɛnna mais banako in de nana ka n'a sen sumaya projet yɛrɛ sanna a bɛ jamana 3 kɔnɔ Mali, Burkina ani Niger. Wele bilala an ka jamana radioso bɛɛ lajɛlen ma sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ radio damadɔ de garijɛgɛ donna nin baara kofɔlen in na. An ye dossier ci radioso bɛɛ ma appel d'offre de kɛra k'a jira k'a fɔ an bɛna formation dɔw kɛ san 4 kɔnɔ radioso dɔw kunna ni maa minnu y'a dɔn k'a fɔ k'a maa b'i fɛ ni maa minnu y'a dɔn k'a fɔ k'i intéresselen don a la a y'aw kan bɔ an ye papier ci ka bila internet kan k'a ci ka taa coordinateur ma olu y'a bila ka taa di radiosow ma o tuma i ka dossier renseigné ka kɛ ni ɲininkali minnu kɛlen don o tuma o sélection de kɛra minnu taara o la o bɛnna radio 24 ma Bamako radio 3 a tɔ bi Segu Mopti Tombouctou Gao ani Menaka. Tile 3 in bɛna kɛ sababu ye ka kunnafoni dicogo ɲuman jira kunnafonidilaw la ani k'u ladɔnniya kɔlɔlɔ min bɛ se ka kɛ kunnafoni kolon dili la. Ni tile 3 sin ye ka hakilila ɲuman di radio minnu mɔgɔw taara u ka projet taabolo dɔn ani journalisiya yɛrɛ n'i bɛ don a la a donkan ye mun ye n'a bɛ fɔ ma ko les fondamentaux a sigikan ye mun ye n'o faamuyara je crois qu'il b'a tɔ faamu. Dɛmɛbaga jɛkuluw ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan ale bɛ walawalali kɛ projet in nun don cogo kan. CF Media Sahel, comme on dit, projet Mindo, on appelle lancer Mali Radio Bema à travers l'URTEL, qui est notre partenaire opérationnel, ou cas la radio Mounoubuka Djekoula, ou cas postuler pour bénéficier de la formation que nous donnons au cadre qu'on a na radio Mouani Nani, Anulu Souandi, ou de la Djerabi Somadena, pour que an se ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kumaya ɲɔgɔnya bɛɛ hakilina ye min ye bɛɛ k'o fɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogo min an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ye et o la an bɛ se ka dɛmɛ min d'u ma an bɛ se ka o dɛmɛ d'u ma sanuya la comme cela an tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi parce que n'i ko k'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a yɛrɛ kɔ an ko ko an b'aw dɛmɛ il faut que aw haju bɛ min na aw k'o fɔ an ye donc bi atelier y'o de ye n'u nana an ye radio baarala mɔgɔkɔrɔbaw wele i n'a fɔ cɔnna mɛti kɔni u ka na min ye radio baara ye olu ka expérience mun b'u la u k'o f'u ye ni olu yɛrɛ y'o faamu u ka dɛmɛ min kan ka don u ma u fana b'o fɔ an ye o la an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la. Nin baara ɲuman min kɔni taara ka ɲɛsin radio baarakɛlaw ma ni bɛ se kɛ sababu ye k'u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na ni k'u kisi fili caman ma. Bamako mairie-ba ani kɛnyɛrɛye cakɛda min bɛ wele ko Kolo Finance u ye ɲɔgɔn ye balalen kɛ bi sɔgɔmada in na mairie-ba kɔnɔna na walasa ka bɛnkan kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ soba dɔ jɔli la min kɔni bɛna bila mairie baarakɛlaw ka bolo kan walasa u bɛ lafiya u ka baara la cogoya min na a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinaw kun bɛ yen an ka jɛ ka Mahamadu Wadije ale ka dantigɛlikanw lamɛn Aminata Daɲɔ ni Bakari Kone ka kuma galaman na. Bamako développement kɔnɔna na mairie district projet dɔw daminɛ a mɛnna a ka ca ni dɔw bɛ fo 100 ans la
mais projet nous n'y a jateminɛ projet bɛ se ka k'i bolo mais financement ko bɛ kɛ problème ye donc ni an fana ye an sɛbɛ don o ko la ka se ka partenaire dɔw ɲini minnu sera ka mairie dɛmɛ minnu ko k'u b'u accompagner donc bi lajɛ kun ye ka se ka accord di maire ma pour que a ka se ka mairie tɔgɔ la a ka se ka engagement ta pour que partenariat in ka se ka bila sur place et que projet étude ka kɛ ni étude banna baara ka daminɛ a projet yɛrɛ kun bɛ min kan o ye immeuble dɔ de u b'a fɔ a ma ko immeuble Bama saba et a kan ka jɔ voirie kɔrɔ bɛ yɔrɔ min na bureau dɔw bɛ yen nɔ mais a bureau tɛ mɔgɔw bɔ a bɛ yɔrɔ min na fana fo yɔrɔ ka valoriser donc u y'a prévu k'a fɔ k'u bɛ projet ba dɔ kɛ yen nɔ o projet o kuma de bɛna kɛ bi bâtiment ye jɔli en réalité architecte ye étude kɛ olu ye étude kɛ k'a fɔ k'u bɛna projet jɔli bɛ bɛn min ma olu y'o estimation kɛ mais a bɛ f'o ma ko estimation préliminaire o estimation kɔfɛ normalement baara minnu kan ka kɛ i n'a fɔ partenaire yɛrɛ bɛna fɔ bon ne de b'a bɛɛ financer parce que dɔrɔmɛ kelen mairie ta bɔ hali so min kan ka kɛ baarakɛ mairie mɔgɔw bɛ taa baara kɛ yɔrɔ min na yanni so ka ban o bɛɛ bɛ partenaires de kan donc faut k'olu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan pour que o fana bɛna kɛ convention dɔ de ye o convention de bɛ se ka coût yɛrɛ déterminer donc bi bi in na an tɛ se k'a fɔ projet yɛrɛ ye coût ye min ye mais an kɔni b'a dɔn dɔrɔn architecte ye projet min kɛ a bɛ taa projet min don soubassement sous-sol fila bilalen don a kɔnɔ en même temps ka immeuble étage jɔ o sanfɛ fo ka taa se étage 9 ma donc n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ dɔn k'a fɔ ko projet ba don Mbandaw ni ale sugandira k'a kɛ an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye ni a kan ka sigi a ka baara kɔnɔna na juma nata an ye munumunu salo kɛ dugu kɔnɔna na jamanadenw hakilina ye mun ye a kan maa dɔw kɔni sɔnna k'u dantigɛ an ka kunnafoni ɲininaw ka kuma galaman na an ka sɔrɔlenw lajɛ jamana in kun bɛ lombo lanba la jamana in ye bɛɛ lajɛlen kamana gan bɛɛ sɛrɛnna jamana in kɔrɔ yala a bɛna kɛ cogo di maaw bɛ kuma dɔ fɔ jamana in kɔnɔ ko Mali ye jamana min b'a la n'a bɛ lombo lanba nka a tɛ bi ka dɔn k'a fɔ o tiɲɛ dara kɛnɛ kan ala ka maa min nana fanga la nin waati la an ka adamadenya dɔɔnin na an ye min mɛn a kan an ye kalandenw ye an bɛ karamɔgɔya siraw kan an ye min mɛn a kan o de k'a fɔ maa ɲuman kun don ka da kan a ye poste minnu kɛ ka tɛmɛ an ye mankutumaw mɛn a kan o la an kɔni b'a ye k'a fɔ vraiment an bɛ ala de deli ala k'a k'a bolo hɛrɛ ye ala k'a k'a bolo kunkɔrɔta ye ala k'a k'a bolo kunnadiya ye jamana ni a kaloko cayara trop parce que an tɔɔrɔla an sɛgɛnna bon vraiment n'i y'a mɛn ko ninnu bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a mɛn mɔgɔw y'ale ta la retraite la mɔgɔw ka taa sigilen ye o dépend a ka lamɔ cogoya la parce que mɔgɔ y'a ka rumeur de mɛn ko a ladamunen don n'i ma ladamu i tɛ mɔgɔ caman bɛ jamana in kɔnɔ dɛ mais bɛɛ y'i ɲɛ pan o kunna ka na ale la wele ka lasigi o bɛ dépend a ka hɔrɔnya la ladamu de b'o kɛ bon vraiment o ladamu kelen hali bi an b'a deli hali bi o kana bɔ a kɔnɔ. a diyara ne ye parce que ne b'a dɔn depuis musakile la parce que manamana caman ko caman bɛ yen a ma se ka don a ma don da fɛ donc ni ye ko dɔ yira la ko mun tɛ bɛn dɔrɔn a bɛ préféré a bɛ démissionner donc ka sɔrɔ a ma don manamana ko da fɛ ko o diyara ne ye fanga yɛrɛ ka to sɔrɔsiw yɛrɛ bolo o de ka di ne ye surtout c'est un ancien militaire dɔw yɛrɛ de diyara ne ni fɛn bɛɛ lajɛlen ne kɔni bɛ fɛn min ɲini a fɛ san fana a fana k'i jilaja de tout ce qu'ils ont travaillé pendant le 20 ans de démocratie tous ceux qui sont travaillés dans la démocratie a kana mɔgɔ kelen a kana intégrer du gouvernement na a ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini Cheikh Moro Jara ka cogo min na a ka kɛ ten i y'a faamuya o dɔrɔn bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔna na ye sinon fɛn fɛn baara kɛ gouvernement kɔni kɔnɔna na kɔni a mana n'a fɛn fɛn c'est le même scénario donc maintenant kɔni ne kɔni bɛ dugawu de k'u ye donc ala ka sigili kɛ hɛrɛ Mali ma ala ka sigili kɛ hɛrɛ Mali kɔnɔdenw ma yarabi ala ka nin kɛ Mali kɛlɛ yɛrɛ de bannen pewu. ne hakilina min an bɛ ala deli ala ka jamana ta fanga ala k'a d'a ma an kɔni ka ala deli ye min ye jamana kɔnɔdenw y'a sigi danaya de don dɛ ya rabi an bɛ ala kana danaya tiɲɛ an y'an jigi kɛ ala k'an jigi k'a kira ala kana an jigin tanya kɔntan an bɛ yɔrɔ min na Bamakɔ yan bi gɛlɛya b'an kan chômage b'an kan kɔngɔw b'an na minɔgɔ b'an na e yɛrɛ ɲɛ bɛ ko bɛɛ la a ma se mɔgɔ ka foyi fɛ i ka baara de min bɛ i b'a ɲɛ dɔn an bɛ dugawu de kɛ ya rabi Mali dɔn bɛ ɲani min tɔɔrɔ min na a ka se k'an bɔ a dingɛ kɔnɔ kɔntan an tɔɔrɔla an cɛw tora kɛlɛ la an denw tora kɛlɛ la fɛn bɛɛ kɛra an kɔni bɛ ala deli ala ka jamana ta fanga d'an ma k'a seko n'a denw kɔnɔ ko ala k'a kun a la ala k'a mɛn ɲɛmɔgɔya la k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala kan'a kɛ donko jugu ye danaya de y'a sigi dɛ halisa ala k'a to danaya minɛn kɔnɔ cɛkɔrɔba kɔni don gan ma tigɛ a la dɛ halisa ala ka danaya tɔ sinsin. yarabi masakɛ ninnu ala k'an ta fanga d'u ma ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma yarabi ala k'a n'u sɔn ala k'a n'u kɛnɛ labanko ɲuman d'an ma n'o tɛ gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya b'an kan an tɔɔrɔlen don
ande on tɔɔrɔlen don an cɛw tɔɔrɔlen don sɛgɛn banna tɔɔrɔ banna fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ maliyɛnw na n'u sera k'an dɛmɛ k'an bɔ tɔɔrɔ in kɔni kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka tɔɔrɔ in wuli ka bɔ an kan o tɛ gɛlɛya min b'an kan mɛ an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na an bɛ san 20 kɔ an bɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya la an bɛ ɲani jugu la an denw b'a la an cɛw b'a la fɛn bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu de kɛ ala ka sababu ɲuman b'u kan ka sababu mun bɛ se ka tɔɔrɔ in wuli ka bɔ faso in kan n'o tɛ mɔgɔ kelen ko tɛ an bɛɛ lajɛlen de ko don hali bi ala ka hɛrɛ k'an n'u ye n'u y'an hamina kɔrɔ k'an dɛmɛ a ka d'an ye n'u ma hamina kɔrɔ k'an dɛmɛ k'an ka tila ka taa vote mɔgɔ ye an tɛ vote mɔgɔ si ye o tuma an bɛ tiɲɛ de fɔ hali n'an bɛ sa an bɛ tiɲɛ de fɔ o tuma an bɛ dugawu de kɛ n'u y'an hakilinata dɔn k'a dɔn k'an ye maliden de ye tɔɔrɔ kɔni b'an kan dɛ san min kɔni ko tɔɔrɔ dɔ kɛra o la sa dɛ an denw tɛ kalan an denw tɛ ka kalan o tɔɔrɔ b'an kan u y'a mɛn o tɔɔrɔ in b'an kan u m'a mɛn o tɔɔrɔ in b'an kan o tuma an k'o de f'u ye an denw ka kalanbaliya u ka kalan kɔfilɛ kalanko in na mali kalanko u ka kɔfilɛ a la bani o de y'an haminanko ye ni an denw ma kalan an yɛrɛ tɛ bɔ nɔgɔ la o ma an tɔɔrɔlen don an bɛ dugawu kɛ tradition in ala k'a ɲɛ a bolo bon et puis jamana in yɛrɛ bɛ niveau min na sisan mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn sama-sama ni ɲɔgɔn fɛn dabila an k'an ka bɛn de k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ cɛ t'o la muso t'o la denmisɛnnin t'o la maakɔrɔba t'o la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin dɛmɛ jamana in ka taa ɲɛ ne bolo an b'o niveau de la an ka kɛlɛbaba in ni fɔɲɔgɔnba in dabila an ka ɲɛsin mali yɛrɛ de ma mali y'an bɛɛ de ta ye an bɛɛ fa jamana de don n'a ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ ye n'a tiɲɛna a tiɲɛna an bɛɛ ye bon o bɛ ko min na an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka hakilila kɛ kelen ye fɛn bɛɛ bɛ se fɛn fɛn na o k'o kɛ jamana in ka taa ɲɛ aw minnu kun bɛ k'an lajɛ nin sanga in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ foli ni waleɲuman dɔn bila ka taa aw yɔrɔ ni ne bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min kɔni labɛnna fasiri jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana basigi ka su hɛrɛ caya